fɔnu ne teriw ne sigiɲɔgɔnw ani ne kanubagatɔ bɛɛ lajɛlen Evelyn Kumakan don ka bɔ k'a da u tulo kan ko kibaruya duman dɔ bɛ n bolo ka fɔ aw ye sannikɛlaw ani feerekɛlaw an ka siti kura monplomb.net nana k'aw ka sanni feere lakodɔn walasa k'a nɔgɔya interneti sanfɛ feerefɛn koro walima a occasion a mana kɛ finiw ye samaraw walima parfum ordinatɛrw telefoniw sow armoire walima liw hali concert tigi ani restaurant commande o bɛɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu monplomb.net aw y'a cliquer monplomb.net kan walasa k'aw ka feerefɛnw lakodɔn k'aw ka sanni feere nɔgɔya ni k'u matarafa walasa k'aw ka jago lajidi i n'a fɔ aw b'aw ka application tɔw installer aw ka telefɔni kan cogo min Monplomb y'a ka application kura lasago k'a bila aw ɲɛ Google Play Store kan walasa aw bɛ se k'aw ka sanni feere ani aw ka dɔgɔkun tɔnɔ kɔlɔsi lakana ani hakilisigi kɔnɔ. Bi ye janvier kalo tile 18 ye san 2021 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw ka wagati o cogoya la ni aw ka waati kunkurunni kunnafoni ale seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan. Amina an ka bi kunnafoni daminɛ ni fɛn min ye sa kunun janvier kalo tile 17 san 2021 sa nɛgɛ kanɲɛ 8 o tɛmɛnen wagati min na an ka wolomasiri tabaw u kɔni wulila ni ka yalayala boloda an ka jamana kɔrɔnyanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa farabugukaw olu fɛ yen nɔ u ka yalayala in ale kɔnɔna la sa u ye wolomali dɔ kɛ karɔgɛrɛ diinɛ tigilama olu daga yɔrɔ dɔ la wolomali in kɔnɔna la sa u ye bolimafɛn sen 2 o 4 bɔɲɔngo u ye o sɔrɔ ani tobilikɛminɛw fo ka taa se marifakisɛw olu fana masa maa minnu kɔni tun ta ye nin fɛn ninnu ye olu kɔni u bolila u ma se ka tɛgɛ da u kan nin wagati in na fɔlɔ nka janvier kalo tile 16 san 2021 kuma la sa nɛgɛ kanɲɛ 9 o wagati u kun kelen don ka mugujugu dɔw da mɔgɔw ɲɛsira la an ka wolomasiri tabaw u ye o mugujugu ninnu ni ka olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Tesalitika olu fɛ yen nɔ sa kasuku bleu maa kelen o bɔnɛna a nin na maa kelen wɛrɛ o sɛbɛkɔrɔ joginna a kɛra juma tɛmɛnen janvier kalo tile 15 a kɛra an ka jamana kɔrɔnyanfan fɛ n'o ye kidalikaw olu fɛ yen nɔ ye MINUSMA maaw olu ka fɔla sa ko maa min kɔni sa ni ale joginna ale bɛ kɛnɛ tigilamaw olu ka bolo kan fɛn min kɛra sababu ye ni ka ni waleya jugu in ale kɛ sa ko u ka bolimafɛn dɔ bɛ yen nɔ ni o bɛ wele nazarakan na ko citerne ko o de kɔni yɛlɛnna mugujugu kan a mugujugu pɛrɛni u ye a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 15 o wagati jano o waleya kɛ sa u kɔni tun kelen don ka karɔgɛrɛ diinɛ tigilamaw tun kelen don ni ka mugujugu da ni maa ninnu ɲɛsira la u kɛra sababu ye sa ni ka mugujugu ninnu ka olu kɔni fana tiɲɛ ka bɔ yen. Gawukaw fɛ yen nɔ denmisɛn fitinin dɔ karɔgɛlɛn diinɛ tigilama maa kodɔnbali dɔw ye ale kɔni fana bɔnɛ a nin na a kɛra janvier kalo tile 14 tɛmɛnen na sa u ka fɔla k'a kɛra u ka dugu min na o de ye Gadayi ale bɛ Gawo o mara la ni maa ninnu sa k'u ye denmisɛn k'u y'a wajibiya de ni o ye muso ye sa k'u y'a wajibiya k'u b'a layɛlɛ u ka bolimafɛn sen 2 de sanfɛ ni ka taga ni a ye a bannen u ka fɔ ma wagati min na sa u kɔni ye mugujugu ni ka o wuli a la ka a bɔnɛ a nin na u y'o kɛ wagati min na sa u y'u senfa biribiri ni ka taa u ta yɔrɔ la o de la an ka lakana tigilamaw olu kɔni ye yalayalaw ni ka u boloda ani ka ɲininiw boloda walasa u bɛ se ka tɛgɛ da nin tigi ninnu kan. An ka jamana marabagaw olu ye an ka pankuru jigin kɛnɛ min bɛ yen nɔ sa ni maaw kun kelen don ka so jɔ a dafɛ yɔrɔ olu la sa u ye olu yɔrɔw cili ni ka olu baara daminɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na sa a kɔni kɛra sababu ye ni ka maa caman kɔni dusu kasi ka sababuya kɛ u ka nafolow kɔni tiɲɛna o de kɔnɔna la sa u ka denmisɛn minnu bɛ yen nɔ olu kɔni bɔra ni ka pinɛw ka olu jeni gidɔrɔn sanfɛlaw la an ka pa polisilakaw bɛna wagati min na sa u kɔni u bolila. An bɛ taa
taa kɔkan kibaru la an bɛ taa ganakaw olu fɛ yen nɔ kalo 6 sokɔnɔ datuguli o kɔfɛ sa ganakaw u kɔni bɛna u ka kalanso ni ka olu dayɛlɛ bi tɛnɛndon in na sa janvier kalo tile 18 nka janni u ka kalansow dayɛlɛ sa juma tɛmɛnen na u kɔni ye furaw ni ka o kɛ kalansow kɔnɔna la walasa coronavirus ale bana bɛ se ka faga ka bɔ u ka yɔrɔw olu la baaraw kɔni fana daminɛna bi tɛnɛndon in na. Brazil ale ye jamana ye coronavirus ye dadi kɛ jamana min na kosɛbɛ o de la sa u kɔni ye fura 2 ni ka o yamaruya u ka jamana o kɔnɔna la kunu u ka kɛnɛya tigilamaw olu fɛ sa n'o bɛnna kari janvier kalo tile 17 o ma u ye boloci baaraw ni ka o daminɛ a daminɛna ni maa min ye sa o de ye u ka kɛnɛya tigilama kelen o ye. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbɔ ni kunnafoni tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw tulo kan yani an ka kan bɛn da ɲɔgɔn ye sa Mali kunnafoni cakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an dusukun kamikaminen don k'a sababuya kɛ an cɛkɛɲɔgɔn ni o ye madame Kɔnɛ Awa Tarawele ye an dabama ka wele sera ale bamuso ma kunu a janajaw bɛɛ kɛra bi sɔgɔmada in na Mali kunnafoni baarakɛla bɛɛ tɔgɔ la ani aw minnu bɛ kan an filɛ nin wagati in na aw bɛɛ tɔgɔ la sa an bɛ dugawu kɛ banbagatɔ sɔmaw ye Ala ka baara dali nɔgɔya ani fure bɛɛ ye u y'an kɔnkiti min na Ala ka nɔgɔya u n'an bɛ taa jɛmi ma an b'a ɲini masa Rahamani fɛ a k'o nɔgɔya an fana ye ka an ɲa jani an ta don cɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.